ambalmo ani yanguma bi kibara mambolo kala sama ode ko arasbach ka kimi tumika ke communicat tribunal la o jabi koni bora kunu juge ya ira ka fo koni ko arasbach ira koni kabna sankelen kasoke wa ko abe amani wa mwa amani sara minye Maliba FM radio ye o nyama ere ko o bena kalowora kasoke nga kaliba take kenema wa kabe wata amani fene sara yakina jigina ni kilin tumika ke min kama ode ko arasbach ko kato akakumaula radio aleni internet sanfɛ ko akoni kundela ka kuma do fo minu koni be se ka ta ko ube anga sorasu koni bila ka désobéissance koni ke ni ko ku ba u ka nyemo ka kuma ma ko de kama ko arasbach koni ko akondane na ka nin kaso inke o koni o temenen ko bo yamba ira la fene ka fo koni ko bagi resultat ko nun koni na ko flana koni o borola o bagi resultat flana nun be Kulukoro region est concerné nous o académie de Joila kati aleni Kulukoro ere kuna fonu koni ya ira ka fo koni ko moko keme fla ani ko goro de koni farala moko munu koni pasera korolen tawla wa ko moko keme fla ani ko fene ko munu tum pasera korolen resultat la fene ko lu klale flene ka échoué o ko koni masoro do refe ka da kan koni ko Kulukoro académie ani Joila aleni kati ko yen wani calcul notu calculu makera ye ko pangera do ga notu kuna wa ko do yere ka calculu farali nyonga ko o makera nye fene ministry ya ida ka fo ko ni ko mo nu semaine ko la ko lu ko ni ko bina sanctionner o temena ngwa bo fene aba ira ka fo ko ni ko tabankor ni alebe gawo aleni kidal nyonje tuwa ka kele bolo mbiani o minisma e o ko ni o hélicoptère kelen binani o ye panguru fitini abina mo flamu tuba ko no nu lu sorasu alman sorasu suye ulu koni nintora la ni kuna foni bora minisma de yoro ni oye onu ka kelebolo nyama soye ani kuna foni net mabolo kala sama bi ani chaba kluma jola